tugura aw fa kɔ ka wajulu kɛ a m'a fɔ ko bɛɛ fɔ ma tugu aw fa kɔ maliyɛnw n bɛ temps ba tɛ n bolo n ka feerekɛ heure sera n bɛ nin kala aw b'a lamɛn temps ba tɛ n bolo mais n bɛ nin kala aw b'a lamɛn aw ni ala camancɛ la aw m'a fɔ ko bɛɛ fɔ ma tugu aw fa kɔ maliyɛnw b'o sɛbɛntiya k'o seereya sisan ka sɔrɔ ne ma kuma a y'a lajɛ dɛ. Sablemantigi mina ni ne befo fitini atoma befo fitini fle befo koroba ko ni aple ayale bamanan ko sanji ko o ngomi nga karamo befo jinar e ma ken ngomi de ekra sambele ni bo ko imbe damle na karamo befo koroba no fe kabi abalole nyana wa hali atale ima osiratile mbila dobe tugu mogola inyana ma inafa kamanga imanata otigite bli ga befo fitini etama ko e bo eko ebe tali de nyado kite segun wanyado aye befo fitini befo koroba kwa a fitini ni abe befo koroba nyofe aya me segin ba kala a pour ka ale befo koroba dumi ka dante no wali mutaka befo fitini segere be segin me viro in kala abe befo fitini e befo koroba nyofe abe takamala ara mademe sakomu ko make aye barake befo fitini e bara de kere awa muriya gino na bange wallahi ni kera muri arna kere ite meni golo safe ni kera muri kalabanci ite meni golo safe wallahi befo te muri arna kere befo ya damine sisan mais befo be bara mi dogo ni kene ka fantani dese bagato ye yatime do ya kera ala na kira nyana ali ka da befo be muriya muna be mo dama mu balo aka ere be se mo bala dama ma wallahi fantama do befo ka ko befo mi jigitugo befo ma ka wari ɲini ka kɛ numuru bɛɛ ka bɛn a kelen da ma dɛ befo ya ka wari ɲini wallahi fantanw ɲɔrɔ bɛ fɔta la aw bolo ko nin befo dannen befo ma daminɛ fɔlɔ yɛrɛ parce que duwawu den don ne taara befo ka so ka befo fa y'a bolo ka befo ba y'a bolo ne fanta sise befo t'a wolofa yira mɔgɔ la dɛ n'i b'a dɔn i b'a dɔn befo t'a woloba yira ka befo woloba ye k'a wolofa ye befo muso ne bɛ baro kɛ i b'a ko kabako befo ye duwawu den aw kana ye réseau sanfɛ n'i tunna la i b'a dɔn k'i tunna kulu la dɛ barika b'a la dɛ cɛ si tɛ tu bɛɛ fɔ la k'i t'a santi bilayi cɛ si tɛ tu bɛɛ fɔ junior la k'i t'a santi walayi ala b'a yiri la ala ni ala kira barika bɛɛ fɛ fɛn min na moriya kɔnɔ a ye fɛn min na hadamadenw ye a y'a lajɛ tuguni n bɛna émanger yɛrɛ la pour que a denw bɔra ka kuma minnu fɔ k'a bɛɛ nkalon jɔ u la diɲɛ bɛɛ ɲɛna a y'a lajɛ. aw ɲɛbɛ ni disablemantigi mina ni ne befo fitini karamɔgɔ befo kɔrɔba nɔfɛ est-ce que ja ko ma daminɛ bi bamanan ko sanji ko o ngomi nga karamɔgɔ befo jinar e ma ken ngomi de ekra sambele ni bo ko imbe daminɛ na karamɔgɔ befo kɔrɔba nɔfɛ kabi abalole ɲɛna wa hali atale ima osiratile bila dobe tugu mɔgɔ la ɲɛnama i nafa kama nga i mana ta o tigi tɛ bile nga befo fitini e tama ko ye bawo e ko e bɛ tali de ɲɛdɔn k'i tɛ segin wa ɲɛdɔn ala ka barika don a la aw ɲɛ bɛ image la nin befo fitini ni befo kɔrɔba ɲɔfɛ o tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen a befo kɔrɔba ka namuni namu a bɛ befo fitini sigilen a bɛ ka befo kɔrɔba ka namu na minɛ aw kun bɛ min aw ko k'a ma tugu aw fa kɔ a ye kuma caman fɔ ka da o kuma kan tuma min na fa b'a sigi k'a ta tɔgɔ ma ko kisa aw kun bɛ min ni befo bɛ k'a fɔ aw fa ma ko namu aw kun bɛ min o wagati min na an b'a gɛn ka bɔ aw fa kɔ. aw fa ma dɔɔni d'a ma dɛ wa a ma dɔɔni tɔmɔ aw fa bolo bɛɛ fɔ n'a ka dɔɔni bɔra a faso du kɔnɔ mais a ye mun fɔ dɛ o de ye tiɲɛ aw fa ka wajulu togo de diyara ye wa a bɛ ka aw fa ka wajulu togo de paratike dɛ bɛɛ b'a dɔn ni bɛɛ fɔ bɛ wajulu la walayi a bɛ bɛɛ fɔ kɔrɔba ɲɛnafin bɛ mɔgɔ la aw bɛ ka comédie mun fɔ dɛ a bɛ ka mun fɔ ko bɛɛ fɔ fitini ye comédie ye dɛ tellement bɛɛ fɔ kɔrɔba tun bɛ comédie kɛ wajulu kɔnɔ i tun bɛ yɛlɛ komi i ka sa aw tɛ k'a fɔ ko bɛɛ fɔ fitini ye comédie kɛla k'aw fa ma comédie kɛ yan aw fa tun bɛ comédie kɛ wajulu kɔnɔ hadamaden tun bɛ yɛlɛ tellement bɛɛ fɔ kɔrɔba ka wajulu tun bɛ hadamaden na yɛlɛ i bɛ yɛlɛ komi i ka sa ɔ bɛɛ fɔ kɔrɔba dɔ de ma téléphone ci bɛɛ fɔ kɔrɔba ma ko k'a fɔra ko diɲɛ ka bon ni lahara ye walima ko lahara ka bon ni diɲɛ ye aw hakili b'o la f'a ko k'o tuma k'o toli bɛ bɔ e ba kun camancɛ de la comédie bɛ tɛmɛ o kan wajulu kɔnɔ ka hadamadenw na yɛlɛ a bɛ tɛmɛ o kan comédie tɛ dɔwɛrɛ ɲɛnini tɛ fosi tɛ comédie ye mɔgɔ la yɛlɛla de aw fa y'o kuma fɔ hali sini mɔgɔw t'u k'u snapper n'o son ye hali sini mɔgɔw t'u k'u son ta k'u tiktoker n'o ye k'a bila réseau sanfɛ mais aw tɛ t'o supprimer n'o bɛ mɔgɔ la yɛlɛ de komi bɛɛ fɔ fitini kɛra comédie kɛla ye dɛ aw fa ye comédie caman ye mɔgɔw la yɛlɛ caman ye réseau in sanfɛ a ka wajulu kɔnɔ a ye t'olu supprimer ka bɔ yen fɔlɔ a ye nin fɛnɛ lajɛ. Wabade salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ay vidéo partager s'il vous plaît. Tigeli kala ka tigo kaye. Salamu alaikum. Azigra herala ala ka ngul herala.
ala ka batugale be mene aye kuma la mere abe namu na me ka be la me namu kele join abe kla ka ta to ko ma aye kuma la mere komi be fo dun olu be se kuma la olu be se mo denigere la olu nya tana de karamo be fo fitini ntu chien folo ide ntu chien fly facebook sanfo yenu ko kele ke mais tito ko chien folo wallahi no ma chien fo nu nyogo cha ala be chien yirawla awmu ko chien tuwi nu be ga bi cheka nu tiga bi cheka karamo be fo dun wallahi ala be chien yira awla mo shima deni ka be fo sigile ka denigere ke wa be fo timo mo shi arnaque be fo koroba toy befo koroba togo baka même befo ma mugo shi arnaqué ko befo koroba dene ale ka mugo arnaqué a perevute joshi bolo na soro befo koroba bi ka mugo arnaqué de na fa togo e abse ka kaba kele ka fa togo boaka ko basse ko arnaqué do mais befo koroba ma delika befo fitiri ma delika fo je mugo shi ko ne befo koroba de befo be wasona wulu fay be bay abi wasona fay tugam na de abi wasona kabila iteni wallahi aujourd'hui le 30 3e mois 2014 Bajira bitima sina anya do be directila sigatala Mamadou Bashir Kisa abaro e mogomia Mamadou Basir Kisa o jonya obodwa o befo fitini ni Mamadou Basir Kisa de o ye befo fitini ne to wole to fle befo koroba fe na be ka namuna mine be ba do ko befo tara ouverture media ka galon kele ta ka kuma la befo ma galon kele tige ay kuma mu fon tugura o fa ko aw fa ka wajulu ke to de kama menenga doni sera mo tani o tani basanya bala namuna mine de la anya bala wajulu digili de la anya bala wajulu sira de kan mais ama nega wala ya bolo ama kitabu ya bolo aw fa fe ama kurane aya ya bolo aw fa fe wa ama kurane ya bolo ka sigile me kurane kala la awon ya sigile waju la be ka namuna mine shay sabalisa ay sabalisa dante me wala ma ay sabalisa ala me ay do ngap mala mere me bobbe fo kan yoro ko ke ko mi kuma mun fo ka galon jola de mena se u yere be kuma mun fo nu ko ku fama sispa be baro ko be fo koroba sispana malien be bado ko be fo koroba sispana arajola ka wajulu ke wa mo te ta ka wajulu ke la malien dali demu wala wolo bi o kis o histoire o be fo ka do o wolo den kulola bi aya do na ka ika musoko be damene domi ika choroba ye anga choroba wele akela nyena ala ka hine donc ka choroba ya sikoke o do ni bitikile ulu be kala ka tena amo kalama tugone kisi gi sokono ya akela fane nyena abga fam so india ni dukele kono do juma umar fane anga choroba jenyogon sebedu ujela bikote adon akela ale nyena an fana biya an benyena ka kalari da iye ko bi kula ka jelaki ala kusube est-ce que abka fam o kumana o bekela ya wa fana ka fiye do temena no manga do kela o don ma be wati do be ke juguya fanga bi bunya na kusube ikun tiso ka fo kibin la de ki o wati befo te se gele dugo wakati wa soro befo be kalandia wakati mun kera ni situation gelera befo yo situation gelea ke wonu fa nyofe o te galonye o situation gelea ana suspension o ye befo fitini soro e wonu fa nyofe aye fa demo gelea kono wa soro befo te se ka wajulu kene siga yere ka be wajulu ke ka ba ayi wa soro make waju abe fa nyofe digeli la abe fa nyofe wajulu sira de ka mais mami la gele be e fa ko o gele be fo soro e fa ko comme iko ko o gele o be kere I fa ni be fo fitini o gele ke nyoko fe ayo fe ne fo a fa sere aw maka om I fa ka dalo ka musokola o te chinya ni a fa sele fa ma ki fa ka dalo ka musokola li ndo de beo kalandea ni karamu de beo u be nyoko soro sira do de ka e fa ma wuli te o kata se e be fo koroba ma be fo fitini fa ma wuli kata be fo koroba fete ko kuma kadai ko somo te be fo law a sira mare base be fo yi kalifali mun kala wajulu siraka ko me fe ka wajulu ke ba ko be fo koroba ke wajulu ke tugamina ora to be fo fitini siraka se be fo ko be fo koroba ma kata be fo fitini la muso furu fai o ere ni ma ere ya dutigi dembayatigi eke sigile na je e be fo be waso la mobilité membolo mobili muga membolo e be waso la ke fa to ko dale ne be fo ka
bɛɛ fɔ bɛ waso la diɲɛ kɔnɔ bɛɛ fɔ ye fa tɔgɔ de ta k'a da ka mobili tan bɛ bɛɛ fɔ bolo bi fa ye o den ye e de bɛɛ fɔ kɔrɔba den ye mobili joli bɛ e bolo du joli b'i bolo an bɛ du ko kɛlɛ de la wa an bɛ mobili ko kɛlɛ de la walima an bɛ tɔgɔ ko kɛlɛ de la walima n'an bɛ sanga ko kɛlɛ la maliyɛnw mɔgɔw b'o de la ne tɛ tɔgɔ ko tɛ dɛ an tɛ tɔgɔ ko kɛlɛ la yan dɛ n'a sɔrɔ an bɛ mobili ko kɛlɛ de la walima n'an bɛ du ko kɛlɛ de la walima n'an bɛ sanga ko kɛlɛ la maliyɛnw mɔgɔw b'o de jaabi la ne t'an mɔgɔw tɛ ko bɛɛ fɔ y'a tɔgɔ da bɛɛ fɔ kɔrɔba tɔgɔ la a ye kalan k'a nɔfɛ kɛ a ye kalan k'a nɔfɛ a ye wajulu dege a nɔfɛ hali sini a b'a fɔ ko bɛɛ fɔ junior aw tɛ se k'o bali o mɔgɔ yɛrɛ tɛ dugukolo kan ko mun bɛ se k'a fɔ ko bɛɛ fɔ fitini tɛ wele ko bɛɛ fɔ junior parce que a tugu aw fa kɔ hali n'a ma tugu aw fa kɔ a k'a da la ko ne tɛ k'a fɔ n yɛrɛ ma ko mankanba n tɔgɔ de ye mankanba ye wa bɛɛ t'a dɔn ko mankanba fɔlɔ la mɔgɔ fɔlɔ ma dugukolo kan k'o ye jaba sɔrɔya bɛɛ t'a dɔn mɔgɔ b'a f'i ma ko mankanba de i ka mankanbaya bɛ derrière ye jaba sɔrɔ kɔfɛ i ka mankanbaya sɔrɔ jaba sɔrɔ n'a ka mankanbaya a bɛ ka wele ko mankanba mais jaba bɔra ko jɔn kana n tɔgɔ fɔ parce que bɛɛ fɔ kɔrɔba tɔgɔ karamɔgɔ bɛɛ fɔ dɛ o tɛ mɔgɔ si tɔgɔ ye aw fa tɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ bɛ yen karamɔgɔ ye karamɔgɔ bɛ fɔ karamɔgɔ bɛɛ de ma karamɔgɔ bɛɛ fɔ junior de aw fa yɛrɛ tɔgɔ tɛ bɛɛ fɔ yɛrɛ aw fa tɔgɔ fana tɛ junior ye aw fa bɛ kuma sugu bɛɛ de bɔ a da kɔnɔ wajulu sira kan kuma mun man ɲi kuma min ka ɲi kuma min fɔtɔgɔ ka nɔgɔ a fɔtɔgɔ ma nɔgɔ o de y'a dɔn aw fa la ko bɛɛ fɔ ne tɛ aw fa tɔgɔ tɛ bɛɛ fɔ ye o tellement aw fa bɛ wajulu kɛ a b'a kɛ cogoya min na dɛ a ka wajulu ka farin a bɛ kuma sugu bɛɛ bɔ a da wajulu la o de y'a da la kɛ ko bɛɛ fɔ ko karamɔgɔ bɛɛ fɔ ne tɛ aw fa tɔgɔ tɛ bɛɛ fɔ ye o aw bɛ taa kuma wɛrɛ fɔ dɛ nin tɔgɔ kelen tɛ yan aw bɛɛ fɔ aw fa barika n'a dugawu de ɲini o de bɛ bɛɛ fɔ ɲɔfɛ walima ni wariko de b'aw la aw tɛ ka wari de sɔrɔ a ye gɛrɛ a la bɛɛ fɔ ma ban aw la o aw balimakɛ tun bɛ fɛn fɛ yen aw balimakɛ tun bɛ Seko Lasana Kane fɛ yen furakɛli la ne fa ta yɛrɛ bɛ se ka kɛ o témoin ye ne bɛ se k'o témoignage kɛ e mun sigilen filɛ kuma la i balimakɛ mun kun ma kɛnɛ n'a tun bɛ Seko Lasana Kane fɛ yen furakɛli la a ka dumuni wari tun bɛ bɔ bɛɛ fɔ fitinin de kun bɛɛ fɔ ma ban aw la dɛ aw de banna bɛɛ fɔ la ko parce que k'a bɛ ka sɔrɔ kɛ bi bɛɛ fɔ ma kɔ don aw ma dɛ aw de y'aw kɔ don bɛɛ fɔ ma bi ko parce que ko bɛɛ fɔ nɔnɔ bonyara ne tɛ aw si ma bɛɛ fɔ gɛrɛ aw yɛrɛ la ko bɛɛ fɔ y'a kɔ don aw ma aw mɔgɔ tɛ dugukolo yɛrɛ kan aw mɔgɔ tɛ bɛɛ fɔ i yɛrɛ ni kɔnɔ jɛra ka tɛmɛ bɛɛ fɔ kan i bɛ sa a y'a tɔ lamɛn video in ka ca n tɛ se k'a bɛɛ a y'a tɔ lamɛn. cɛkɔrɔba nɔfɛ maa dɔ bɛ yen o bɛ balo la halisa a bɛ ka faamu wa o yɛrɛ sinna k'a fɔ so kɔnɔ yan a dun y'a kɛla nin ɲɛna ka da kɔni ye a kɛla cɛkɔrɔba jɛɲɔgɔnkɛ ɲɛna min sigilen filɛ n kɛrɛfɛ yan a don cɛkɔrɔba nɔfɛ maa dɔ bɛ yen o yɛrɛ sinna k'a fɔ ko hali n'a tun ko k'a bɛ cɛkɔrɔba ayiwa tɔgɔ da a yɛrɛ kan k'a somɔgɔw tun tɛ sɔn o kɛra so kɔnɔ yan nin so kelen kɔnɔ yan don dɔ juma bon y'a dɔn n'i bɛna sigi o la k'i tugula o tigi kɔ k'a sɔrɔ o sisipannen don mankan tun b'o nɔfɛ bon y'a dɔn n'i ye nkalon ye mɔgɔ min yɛrɛ ko don tɛmɛna i tun tɛ sɔn ka i tɔgɔ da la fo dɔ sɔrɔla a kɛrɛfɛ ko ni i tun ye hala kɛ k'i somɔgɔw tun tɛ jɛn n'a ye yɔrɔ nin kuma ninnu bɛ ɲɔgɔn jɛn dɛ k'a fɔ ko ni mɔgɔ ka sɔn bɛ yen n delila ka n'a tigi fɛ an ka sɔn bɛ yen an ye image ta olu tɛ dalilu ye dɛ i ni dɔ bɛ image kɛ bi ka sɔn kɛ su bɛ ko dugu bɛ jɛ waati bɛ se a tigɛ ɲɔgɔn ka maa ye dɛ o caman bɛ yen. mais bi aw yɛrɛ n'a ka relation bɛ cogo di karamɔgɔ bannen kɔfɛ est ce que a bɛ na yan. bon tiɲɛ na sira foyi tɛ an n'a cɛ parce que n ye min f'i ye an ka cɛkɔrɔba tun ye sɛbɛnma de ye comédien tun tɛ dɛ comédien tun tɛ catiri bon catiri minnu ka baara don o y'o ye quoi mɔgɔ layɛlɛ mais wajulikɛla de kun don a tɔgɔ bɛ comédie. ne mago bɛ nin yɔrɔ dɔrɔn de la i ma ye a y'a dɔgɔya a ye manque de respect k'a la ka bin a kan k'a bɛ se ko la k'a bɛ se kuma la k'a bɛ se k'a dénigrer ni bɛɛ fɔ kɛra comédie min ye bɛɛ fɔ ka wajulu a y'a ta bɛɛ fɔ kɔrɔba ka wajulu kɛcogo de la ne t'a fɔ ko bɛɛ fɔ kɔrɔba ye comédie kɛla ye dɛ n fa don walima n mɔkɛ don ne t'a fɔ ko comédie de don mais diɲɛ danfɛn tɛ bɛɛ fɔ kɔrɔba ka wajulu k'i b'a ka a bɛ wajulu kɛ arajo so min na k'i bɛ wajulu ta a fɔ a zɛdi k'i ma yɛlɛ a mɔgɔ tɛ yen mɔgɔ min bɛ mɔgɔ la yɛlɛ o bɛ wele cogo di aw ni ne aw k'o juger dɛ mɔgɔ min bɛ hadamaden na yɛlɛ mɔgɔ yɛlɛla bɛ wele cogo di bɛɛ fɔ mana taa sigi plateau kan i b'a sɔrɔ bɛɛ fɔ ka mot dɔ bɛ yen mɔgɔw bɛ tilen k'a ta ka yɛlɛ n'a ye bɛɛ fɔ tɛ dimi bɛɛ fɔ bɛ hadamaden na yɛlɛ bɛɛ fɔ bɛ kuma aw bɛ ka wajulu kɛ mun de
kati sigi ka forokiya badoila ka kuranɛ aya belebeleba dɔ ta k'o fɔ an t'a kɔrɔ dɔn an t'a ju dɔn an t'a ɲɛ dɔn an t'a papaga dɔn ka taa kuranɛ nɛgɛ aya 7 ta k'aw nɛn kalakala n'o ye k'o kɛ i b'a fɔ ko arabu bilen sigilen aw bolo ko de wajulu ye anw t'o mɛn kɛ o wajulu min bɛ ka kɛ Mali kɔnɔ dɛ an ma ye wajulikɛla bɛɛ changer a bɛɛ bɛ n'a sigi u bɛ wajulu kɛ n'u da ka sɔrɔ kuranɛ aya t'a la an b'a faamu cogo min na u b'a wajulu an kun tɛ ne anw musow yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la anw ye bɛɛ fɔ ka wajulu faamu toro muso k'i bɛ bɛɛ fɔ ka wajulu la i hakili de bɛ lafiya walayi dusukun bɛ lafiya wajulu tɛ tɛmɛ o kan ne bolo wajulu bɛ kɛ de a ka faamu ne bolo wajulu bɛ kɛ de a ka mɔgɔw bɔ sira dɔ kan ka sira ɲɛnama di hali bɛɛ fɔ bɛ wajulu kɛ n'a bɛ cɛ ni musoya fɔ adamaden dɔw b'u ka tata ta kɔnɔ o bɛɛ wajulu de hali n'a sɔrɔ maliyɛnw kuma dɔw bɛ yen nɔ kuma sugu dɔw bɛ yen n'i y'a fɔ mɔgɔw t'a faamu mais a bɛ minnu kan degun bɛ minnu kan olu bɛ bɛɛ fɔ ka kuma ta ka baara kɛ n'a wajulu bɛ tɛmɛ o kan walima aw bɛ fɛ a k'a sigi ni kuranɛ de ye n'aw fa tɔgɔ ye bɛɛ fɔ kɔrɔba ko la ilaha illallah muhamadu rasulullah ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammad ka t'o de la sallallahu alaihi wasallam kisi nɛɛma bɛ muhamadu sanuman ye anw t'o mɛn kɛ a b'a fɔ bamanankan cɛnin na wa a bɛ tila k'a na yɛlɛ a kɔnɔ n'a kɛra comédie min ye kɛ a bɛ ka bɛɛ fɔ kɔrɔba ɲɛnafin de bɔ anw na bi ni comédie min don dɛ a bɛ ka bɛɛ fɔ kɔrɔba ɲɛnafin de bɔ anw na wa a y'aw fara ka bɔ a la bɛɛ fɔ kana taa plateau fosi kan parce que ne ɲɛ bɛ Idrisi Martinez Konipo la diɲɛ balawu ni diɲɛ gɛrɛ n'a masiba bɛ yɔrɔ o yɔrɔ Idrisi Martinez Konipo bɛ yen ko journaliste ala ka n'i ci bɛɛ fɔ fitinin k'i bɛ t'i sigi Idrisi Martinez Konipo ka page kan k'i bɛ droit de réponse kɛ ninnu na i droit de réponse ɲɔgɔn t'u ye o ye kelen ye i ka karamɔgɔ denw de don maliyɛnw b'a juger wa maliyɛnw b'a kiiri tigɛ a kan ka tigɛ cogoya min na walayi hɔrɔndenw bɛ réseau kan alalaw bɛ réseau kan yɛrɛwolodenw bɛ réseau kan ala ka n'i ci i ka karamɔgɔ den k'i bɛ bɔ k'i bɛ droit de réponse k'o la ko parce que k'a bɛ k'i tɔɔrɔ a bɛ ka nkalon tigɛ ka da i la a nkalon tɛ k'a di ala ma bɛɛ fɔ o de yɛlɛ sanfɛ ninnu ka nkalon tɛ foyi kɛ la ninnu bɛ ka nkalon de la ka ca ni san 10 ye bi ninnu bɛ ka kuma juguw f'e ma ka ca ni san 10 ye bi a san 10 kɔnɔ est ce que dɔ bɔr'i la papa ka ma bɔ i la i kana t'i sigi Idrisi ka plateau sanfɛ k'i bɛ droit de réponse kɛ dɛ u to yen k'u sara kɛ ala n'a kira ye walayi ala b'u sara wa bɛɛ fɔ u tɛ bila e ɲɛ fo ka dugukolo meleke ala yɛrɛ bɛ kuma ka kuranɛ kɔnɔ k'a lawasa ko adamaden k'an kana bin ɲɔgɔn k'an kana ɲɔgɔn tɔɲɔ asiri tɛ kɛ foyi ye asiri kɔ ɲɛngo tɛ kɛ foyi ye ɲɛngo kɔ i m'a fɔ ko bɛɛ fɔ kɔrɔba kɛrɛfɛmɔgɔ dɔ bɛ yen ko bɛɛ fɔ tɛ se ka bɛɛ fɔ salen kɔfɛ a b'a tɔgɔ la a ɲɛnama kun tɛ se k'a tɔgɔ da la i m'o fɔ wa bɛɛ fɔ kɛrɛfɛmɔgɔ dɔ fɛnɛ bɛ yen n'o ye professionnel ye wa professionnel a tɔgɔ n t'a dɔn a tɔgɔ bɛ fɔ cogoya min na sini n bɛ taa ale kumakan tɔ ye bɛɛ fɔ kɛrɛfɛmɔgɔ de su kun t'o ni bɛɛ fɔ fara tile t'o ni bɛɛ fɔ fara komi n ka ni telefɔni na Facebook b'a kɔnɔ n y'a ka video ye Facebook de sanfɛ sini n bɛ t'o ta n bɛ n'a je o fana bɛɛ fɔ kɛrɛfɛmɔgɔ de ye bɛɛ fɔ n'o ye diɲɛ ko bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ a yɛrɛ bɛ n'a minɛ a ka kuma kɔnɔ ani bɛɛ fɔ ye ko minnu kɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ ka kuma min fɔ bɛɛ fɔ fitinin ma n'o ye tanunikan ni bonya kɛ a bɛ adamaden bɛɛ nimisi wasa ni ala n'a kira sɔnna sini n bɛ taa ta n bɛ n'a décortiquer aw b'a ye o fana bɛɛ fɔ kɛrɛfɛmɔgɔ de su t'u fara tile t'u fara dɛ komi aw ko bɛɛ fɔ kɛrɛfɛmɔgɔ dɔ bɛ yen wa aw fana bɛna bɛɛ fɔ kɛrɛfɛmɔgɔ dɔw ka image yira diɲɛmɔgɔ ɲɛna ni aw ta ye ɲɛngoya de ye walima n'aw ta ye asidiya de ye walima n'aw ta ye mun ye maliyɛnw mago b'o de la a y'a kɛ ala kama mɔgɔw fara ka bɔ bɛɛ fɔ la tanba tɛ n bolo n b'aw bila yɔrɔ la parce que n bɛna taa n ka feere kɛ sini ni ala n'a kira sɔnna sini 13h 14h ni ala sɔnna video caman de bɛ k'a bɛɛ décortiquer tiɲɛ kan yɛrɛwolodenya kan an bɛna n'a bɛɛ kelen kelen k'a bɛɛ yira maliyɛnden minnu bɛ réseau sanfɛ n'aw ye alalaw ye n'aw ye yɛrɛwolow ye n'aw bɛ baara kɛ ni tiɲɛ ni ala ko tiɲɛ walayi n'aw ma ninnu fara ka bɔ ɲɔgɔn na ninnu ka fara ka bɔ bɛɛ fɔ fitini na n'aw sara ala bɛ t'aw ɲininka tellement o bɛ ka bin cɛ kan tellement o bɛ ka cɛ tɔɔrɔ tɔgɔ bɛɛ fɔ kɔrɔba ma sa a sara a tɔgɔ bɛ ka fɔ adamaden jumɛn ni tɔgɔ de bɛ sa mɔgɔ si n'a tɔgɔ tɛ sa bɛɛ bɛ sa ka tɔgɔ in to yen nɔ adamaden bɛɛ de bɛ sa ka tɔgɔ in to bɛɛ fɔ kɔrɔba bɛ dugu jukɔrɔ bi ani tɔgɔ kelen ma taa ani tɔgɔ kelen ma don dugu jukɔrɔ bi ko bɛɛ fɔ fitini ko bɛ ka bɛɛ fɔ kɔrɔba tɔgɔ da kan wa hali sini bɛɛ fɔ fitini junior hali sini karamɔgɔ bɛɛ fɔ fitini junior wa alhamdulilayi rabbil alamin dɛ a tɔgɔ y'o de tɔgɔ foyi t'a la n'o tɛ wa a tɛ bɔ a la wa hali sini an b'a wele a la n bɛ bɔ kuma kɔnɔ ala ka sini 13h 14h yira n na client an ka ɲɔgɔn sɔrɔ aluba ka compte kɔnɔ feere tɛ se ka kɛ nin compte kan o burujali